Bamako ana lamini na bolomara dugu Mali kono Mali ko kan marahabu shele funugu waliɲuman Joni Sedi ka dɔn ni dana in gosira abi jamana kunnafoni de mana sɛbɛnnikɛlaw ni dabaji karamɔgɔw I ka du ka wuli ka jɔ suko ani dugusɛjɛ tɛ kunnafoni duma a kalama a ɲuman n'a jɛngɛnen Joni Sedi ka dɔn min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin politiki ma hadamadenya kuma ni sɔrɔ kuma sɛbɛnnikɛlaw u bɛ wuli ka jɔ kɛ nin bɛɛ lajɛlen la anw da ye mun ye Joni Sedi ka dɔn ka sɛbɛnfura ta min b'a kɔnɔ n'a sɛbɛnnen bɛ tubabukan na k'a bamayɛlɛma bamanankan na a kun ye mun ye jamana den bɛɛ lajɛlen ka se k'i ta yɔrɔ dɔn sabula jamana o jamana ni kunnafoni tɛ yen o ye laloma jamana ye k'a daminɛ Mali kun n'a kun diɲɛ yɛrɛ kun n'a kun ni nin dana in gosira bɛɛ lajɛlen bɛ sigi ka radio jɛgɛ fɔ ka kunnafoni lamɛn Joni Sedi o de b'a wajibiya an kan baara kolo girinya ani baara ɲuman kɛlen ani ɲɛɲinini o ye wajibiya an kan nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ baara in kɔni kɛ a tɛ kɛ abada ni maa saba jɛtɛ sɔgɔmada in na min ye Mamutu Suruni ye ale b'an gɛrɛdigɛ la nɛgɛw kalifalen b'a la min ye kuma ye o ye ani ne anw de bɛna jɛ kuma na sa ni k'a bɔrɔtɔ nka nin bɛɛ bɛ kɛ Mamutu ka danganiya kɔnɔ n'a ye yamaruya di an b'an suru kunnafoni kan ni sɛ si banna a bɛ don muru jago la I ka ɲi ka go fo ka taa fɔ ko a to ten dɔ ye ɲininka ko yala daba bɛ kasi mun na n k'i tɛ kasi ko nin ye dɔnkilida de la bɛɛ n'i jɔrɔ na ko n k'i tɛ kasi la nin ye dɔnkilida de la a ko wa ayiwa k'i ka ko wɛrɛ kɛ awɔ ayiwa baasi tɛ ko n y'a mɛn mama den bɛɛ t'i ka den siga t'o la jelimusokɔrɔba in dar'i da k'a ka di kandɛgɛ dilannen don jeli manja kɔni o kɛra a kan de bɛ ɲama kun a kan de bɛ bayi kun nka e k'a de goyara fo ka taa fɔ ko a to ten bɛɛ n'i dacogo tɛ bala cogo bɛ di Joni Sedi sɛ min bɛ sansara kɔnɔ n'o ka degunnen don min bɛ poli kɔnɔ ka jira o ta den tiɲɛna Joni Sedi k'a dɔn n bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Abdulayi Jara Jarakɛ ko Joni Sedi k'a dɔn hakilinaw ani wulikajɔ jamana den bɛɛ lajɛlen k'an ka faamuyali kɛ sa ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ cɛ kelen ye Joni Sedi k'a dɔn n sen t'a la n tɛ sɔrɔdasi ye n tɛ polisi ye I k'a dɔn tamasiyɛ jugu Joni Sedi maa b'i yɛrɛ ɲininka nin ba manji kaana gɛlɛw minnu kɔni kamana gan yɛrɛ bolo kan ani taayɔrɔ tɛna bolo kan u don bɛ yɛrɛfa suya de la o de ye kamikaze ye Joni Sedi k'a dɔn ka mobili sɔsɔ mugu la ka mobili sɔsɔ kisɛ la ka mobili sɔsɔ maramafɛn cɛjugu damanda la u yɛrɛ b'a dɔn tigitigi I k'a dɔn u yɛrɛ ni bi to a la nka u ka ɲinifɛn ye min ye u ka tiɲɛni ba kɛ tiɲɛni min n'a bɛ jamana denw jigi waro Joni Sedi k'a dɔn u y'o de boloda min ye kati ye awɔ I k'a dɔn sɔrɔdasiw ni yɛrɛ bɛ yɔrɔ min dɛ n kelen bɛ ka yen de bo Ala y'an kisi Ala farala an ka dugawu minɛ na Joni Sedi k'a dɔn nin kamikaziw Kati n'a fɔra Kati Joni Sedi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Mali sɔrɔdasiw u ni jubaju ye yen ye sabula min ye mugu yɛrɛ ye a soba ka taa se taji bondobaw ma mobiliw bi fa essence la yɔrɔ min u k'u ni b'o yɔrɔ de ka ni ka yen mɛnɛ Joni Sedi Ala k'an kisi n'o kun sɔrɔla an bɛ kuma min na sisan an t'o la Joni Sedi o yɛrɛ fana k'i bɔ a la sɔrɔdasi jalatigi faama ka da jamanakuntigi yɛrɛ ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ nin yɔrɔ in kɛrɛfɛ a si ni yen ma jan ni yen sɔrɔla ka ban Joni Sedi k'a dɔn o ye tamasiyɛn jugu ye o tɛ se sɛbɛnnikɛla ko u farala ɲɔgɔn kan juma sɔgɔmada joona Joni Sedi k'a dɔn dononkɔrɔ ko ni kasira min kɛ k'a mago bɛ jɔ n'o k'olu Joni Sedi k'a dɔn u nana wuli ka jɔ boloda mobili fila sɔsɔlen k'u kun da Kati k'a kan yɔrɔ kɔfɔlen minnu fɔra sisan Joni Sedi k'a dɔn a ma bɔ fɛn fɛn n'u ko low Joni Sedi k'a dɔn mugu tika ani marifa yɛrɛ tika pɛrɛrɛrɛ Joni Sedi k'a dɔn o kɛra sababu ye Katika bɛɛ ka wuli ka bɔ sunan na Joni Sedi sɛbɛnnikɛla ko a mugu bɛ taa kunjɛ kuma min ani mankan bɛ kunjɛ Joni Sedi k'a dɔn yan ka di yen ye mun bɛ yen maa ma maa ɲininka marifaw cɛla hɔrɔn bɛ kana tigɛlamaw I b'a fɔ sigilen kun do k'a kɔnɔ sabula labɛn ani wulikajɔ ani dɛmɛ ani ka wulikajɔ kɛ joona nin ko min filɛ nin ye tulonkɛ tɛ nin ye an k'u kunbɛn Joni Sedi k'a dɔn kunnafoni nana yɛrɛkɛ I k'a dɔn kana tigɛlama bɛɛ la Joni Sedi k'a dɔn u ye fa bɛɛ lajɛlen minɛ Mali sɔrɔdasiw Joni Sedi k'a dɔn u nana dɔn bil hak maa minnu nɔ ye nin ye minnu bɛ nin wulikajɔ la bamanji wale de ye nin ye o kuma ɲinini janda la an ka fɛɛrɛ ni
dabali tigɛ min bɛ se k'a to k'a yɛrɛ bɛ lakana cogo min o yɔrɔ bɛɛ Jɔli Sodi k'a dɔn u nana mugu wuli ka mɔmɔni kɛ ka sasali kɛ Jɔli Sodi k'a dɔn o yɔrɔ bɛɛ u ye maa 13 da joli la min ye Bamaji ye o yɔrɔ bɛɛ Jɔli Sodi k'a dɔn maa 8 u y'o ɲɛnama minɛ tɛgɛ la kamikaze maa 8 ɲɛnama minɛna o yɔrɔ bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko an k'a tɔ mɔmɔ avion wulila marifatigiw wulila senamaw wulila Kati dugu kɔnɔna tɛ u y'a salo sa k'a salo k'a dasi ka taa bila fo n k'i ɲininka ɲɔrɔ bɔda in na fo kungo kolo kɔnɔ Jɔli Sodi k'a dɔn fɛn o fɛn n'a bɛ taama so fara fali kan ni hadamaden minnu bɛ pankuru kɔnɔ u ɲɛ b'a la Jɔli Sodi k'a dɔn kunbɛli kan ka kɛ yɔrɔ min minnu kan ka minɛ mugu kan ka suru minnu kan sɔrɔsiw y'o dabali tigɛ fa bɛɛ lajɛlen na Jɔli Sodi k'a dɔn ne yɛrɛ ye min ye ɲɛna Jɔli Sodi k'a dɔn katikaw bɛ fo la hawla wala quwwata illa billah ye sɔrɔsi denw ni sɔrɔsi musow ni sɔrɔsi dɔgɔninw ye Kati la hawla jugula maa bɛɛ de tun bɛ ka taama Kati bɛɛ ka militaire di f'i ko bili kunkolo la civil fara sɔrɔlasi kan Kati du bɛɛ ka militaire ye u yɛrɛ bara ka don kaburudenw kɔnɔ u bɛ jiriw lajɛ u bɛ kɔlɔnw lajɛ k'u salo Jɔli Sodi k'a dɔn u b'u salo ka bɔ civil de tɛ farala mɔgɔw kan bravo à Kati Kati de ye manamana yɔrɔ ye Kati fait peur à Bamako Kati fait peur aux terroristes Jɔli Sodi sɔmin kɛra k'a dɔn k'a fɔ maa minnu ye nin kɛ Katiba don Masina olu minnu y'u bolo di Iyada Agali ma Jɔli Sodi sabula a dɔnna k'a fɔ olu don kabini u yɛrɛ ma kuma sabula u yɛrɛ laban ye communiqué kɛ k'a fɔ Bamajɛ wale min n'a kɛra sisan olu yɛrɛ ka olu ka dabali tigɛlen don ngo n'a ta bɛɛ Jɔli Sodi sɛbɛnnikɛla ko nin ko nin kɛra taamasiyɛn juguba de ye sabula Bamajɛ wale a kɛba Jɔli Sodi k'a dɔn u b'a kɛ yɛrɛfa suya de kama ne ni ti bɔ nka dabakun ye min ye tiɲɛni caman ka don jugu kunna Jɔli Sodi k'a dɔn dɛsɛr'o la a ko n'i ye jɛnsɛngɛnna ni jamanabaw ta k'u lajɛ jamana minnu ni sebabu ye diɲɛ jamana bɛɛ ye olu ma kisi nin ɲɔgɔnna ma Mali se ka kisi nka fɛn kelen min i hakili bɛ Amérique ta in na wa 11 septembre wa o juguyara koyi Amérique ba taara radar ni vidéo surveillance ni hélicoptère de b'olu bolo voilà ne yɛrɛ m'a dɔn terroriste sera ka Amérique frapper cogo min na tan ni cogo la non ko solution t'a la koyi la seule solution c'est d'être vigilant Faransi fɛnɛ u ka yɔrɔ in ko Bataclan bon yaya o don ma diya koyi bon ni ɲɔgɔnna de don maintenant terroriste wale maa ka sira ɲɛ koyi non sira tɛ o parce que tu peux pas mais solution min b'a la c'est la vigilance tɛmɛntɔ i bɛ bɔ i ka so i natɔ don baarayɔrɔ la Jɔli Sodi et regarde de gauche à droite e bɛ tɛmɛ troisième pont de fɛ nɔ pont donda kana n da sira fɔ maa ye dɛ jatena jate la maa mugu b'e la bɛɛ tɛ e ta yɔrɔ dɔn maa mugu b'i la kana n da sira fɔ maa ye n tɛ tɛmɛ yen fɛ Jɔli Sodi i yɛlɛtɔ pont kan et regarde de gauche à droite dugumana ni sanfɛla qu'est-ce que tu vois d'anormal c'est ça une surveillance les gens n'ont pas compris o dɔrɔn de don mais non i ɲɛ bɛ mun na i tɛmɛ o tɛmɛ min di t'i deli ka kɛ qui est suspect qui est anormal mobili dɔ jɔlen don i ɲɛ bɛ maa dɔw la u bɛ taa ka segin la i yɛrɛ maa sur'o don appelle la police c'est ça la surveillance kuma ce n'est que ça n'o kɔni don n ka so sira fɔ n'i ye maa min ye n b'a fɔ n tɛ sira mais c'est tout si c'est ça quand même n ja ka gɛlɛn i bɛ bɔ i ka so i bɛ t'i ka baarakɛyɔrɔ la i ni fɛn dɔ bɛnna i ye fɛn dɔ jɔlen ye yɔrɔ dɔ la a bɛ tile 3 tile 4 bɔ i m'a faamu appelle c'est tout nin de ye surveillance ye suya tɛ jinɛmɔriya tɛ foyi tɛ nin dama d'a kɔ o de la an kelen o kelen kan ka k'an dama polisi ye e bɛ baara kɛ foroba cakɛda min na i ɲɛ bɛ fɛn dɔ jɔlen la a bɛ tile 2 bɔ a tɛ taa a tɛna appelle wali i ɲɛ bɛ maa dɔ tɛmɛ dɔ la a ye cogo min ja faama wele dɔ b'i yɛrɛ kɛ fatɔ ye dɔ b'i yɛrɛ kɛ garibu ye kamikaze bɛ nin bɛɛ kɛ e ɲɛ bɛ maa la min bɛ don ka bɔ la a ka yɔrɔ la dunan don maa sure don i t'a dɔn nin ye maa sugu min ye appelle les gens a minɛ i k'a ɲininka et c'est ça la surveillance c'est pas compliqué mais non
policier baara de fili kɔrɔ koyi a man gɛlɛ Josi Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko ni wuli ka jɔn Allah a ma ja koyi maa 8 ɲɛnɛma minɛn'u na Josi Seydou k'a dɔn minɛ cogo sugu bɛɛ a ko i k'a dɔn minɛ na min ɲɛ gendarme ye u bɛ ɲininka de koyi n'u ɲininkara jate tɔ ni fɛn minnu bɛ o ɲɛna dɔn Josi Seydou maa 13 kɔnɔ o dajira a ko an ka sɔrɔdasi kulu Josi Seydou k'a dɔn y'u se kɛ sabula mankan cilen min kɛ n'u yɛrɛ kɛra dɔw surula Kati dugu kɔnɔ dɔw surula ka na Bamakɔ yan fan fɛ dɔw ye kungo kolon minɛ Josi Seydou k'a dɔn jateminɛ ni hakili jagabɔ de bɛ kɛ sababu ye ka ninnu nɔbɔ nka nin bɛɛ lajɛlen la hali bi n'a ka bi a kelen kelenw dogolen don yɔrɔ dɔw la a ka jateminɛ kɛ ka lawuli kɛ dɔ b'i yɛrɛ kɛ fatɔ ye dɔ b'i yɛrɛ kɛ garibu ye dɔ b'i yɛrɛ kɛ sure ye Josi Seydou k'a dɔn min kɔni ka jugu nin ko tɔ bɛ ye sɔrɔsiw ka communiqué y'a jira kunnafoni dila sira kura minnu bɛ n'o ye aw ye a ye kunnafoni cɛjugu cari a ye kuma kolo caman fɔ ka jatigɛ kuma caman fɔ réseaux sociaux anw t'a dɔn mais n'a t'a dɔn fermez vos bon non je veux pas dire un gros mot. On ferme nos clapettes. Non, ça j'ai pas dit. Ah bon? Non. Donc tu veux nous insulter? Non, c'est pas ce que j'ai dit. J'ai dit fermez vos bouches. Mais c'est que tu m'as wele. Ka Diobala wele. Ka Dani de Paris wele. Ka Chiko wele. Ka Boubou Mabel wele. Ka Gandhi wele. Ami débat sigé Kanziza. Malika Fima. Mimi ne nimbleketa. Ama wele ko ami débat sigé Kanziza. Oui, mais c'est quoi ça? Non. Amba fo bi amba fo chini. En fait ta faso kanu de ou. Moi j'ai dit. On ta faso kodi. Neko. C'est bon. Les informations rapides. C'est très bien. Je n'ai rien contre. Oui. Mais Ngalo ni Abkateli Kodjou. Ami doni anse zarafara. Non, au moins. Parce que après jamana wulio. Oui, c'est vrai. Ni information du nous. Oui. Surtout partie d'Obé c'est très sensible. Faut faire énormément attention. C'est vrai, c'est vrai. Bamanjou yera pont du gorla là ou ben échanger là de ou bien yevede. Vous avez ama la direct là. Bon c'est pas bon. Donc meka sera sous la direct là ou bien combat là. Mais justement c'est pas bon. On bolongo e konyuma de o. Ko dugu dadeo e. Et vous montrez vous montrez toutes les stratégies de l'armée. C'est pas Alanga Sorasu Bolo Marfa au Markibi. Mais c'est pas bon. Et Anguta Dongoy. Bon, c'est. Non, Dombaliadou. Bon, au Koudou Badi. Hein? C'est-à-dire, Abba fait qu'un Numake, un Numa Miketieni. C'est l'ignorance, Andado. Oh, au dé Koudou, et les réseaux sociaux, toi, vous minou nananaï. Obtenir au Lubolo. Au Lutingue. Bon. Au Lutingue. Progrès, tu es allé même Mara, au théâtre, en Koutika, Doni, à l'époque. Nama, Chavali. Ayame quoi, Nana, au dos. An fara la ɲɔgɔn kan han baw donna soli kɔnɔ ɲimini min ka di wulu da n'a sɔrɔ ɲɔgɔnna bɛ taa kulo kan dɛ o ye tiɲɛ c'est ça o ye tiɲɛ an b'an cogo dɔn a y'a cogo dɔn kunnafoni di a ka baara ka ɲi kabi Progrès Touré nana an y'an fara ɲɔgɔn kan wala nani jugu in ni awa fɛn dɔw bɔli o bɔra la o cɛ man ɲi a y'olu bila an y'olu dabila o n'o tɛ a baara ka ɲi courage Progrès Touré y'o bɔ o jogo bɔ an na o a ye courage kɛ hali n'a bɛ to kɛ ne yɛrɛ nani kuma dɔ c'est très bien a tɛ n tɔɔrɔ e t'a ye o ni ye maa neni ni neni bɛ digi maa la a tigi k'a mɛn wala k'a ye e t'a ye e t'a mɛn ne y'a fɔ n ka maaw ye n dɔgɔmaw n dɔgɔninw n denw ni nani na maa kana ni min y'a fɔ n ye e de ye nani dɛ ne t'a lajɛ n tɛ réseaux sociaux n t'a kalama ni nani na ka na fɔ n ye i ma nin ye yan n'i y'a fɔ n ye f'i kasa i t'a se fila muso wo n den wo n dɔgɔnin wo n teri wo maa si kana yir'i la c'est pas mon problème wa banna. Et la dit ce qu'ils veulent. Bon, donnons des solutions et quoi. Mungafoy. Mungafoy matunu. Nga sɔrɔ denmisɛnnin na k'an ci su la. Ni an ci su la. Ni mun ye sɛbɛn ye. An fiɲɛ bi bɔ. An ye min s'a la ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la. Dabatuma ne bi n tɛgɛ don. O bi kɛ. Ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma les échos. Wele. K'a ma Seydou Fane. Ani ye a ka sɛbɛn ye. Seydou ko mun. Seydou ko. A ko sɔsɔli tɛ kɛlɛ ban. Ayi. Ni cɛw ma ɲɔgɔn ye. Allah. A ko cɛw ye ɲɔgɔn ye ko kura. I bɔra ka jumadon ta fɔ. Kununko n'o bɛnna kari ma. Sevare fɛn min ye Mali sɔrɔdasiw ye. U ni terrorisiw kɛra ɲɔgɔn na 5h30 waati tuguni. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ yan ka di ni yen ye 5h30 o bi se waati min na fo ka se 5h40 ma fɛn min ye gardiw ka kan min n'a dagalen bɛ Sevare o yɔrɔnin bɛɛ u ka kɔlɔsilikɛla minnu bɛ n'o ye sentinelles ye ani u ka sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu minnu bɛ u ye alerte di
alerte dira a ko fɛn min ye terroriste ye maa dɔw bɛ minnu kun kelen bɛ ka don ka katakatani de fa tewu ka fini biri u la k'a kɛ i n'a fɔ u ye musow ye u bɛ k'u fiyɛ mugujugu b'u bolo u bɛ k'u fiyɛ ka da kan kan sɛbɛnnikɛla ko a k'u bi surunya kan na o y'a sɔrɔ sɔmi kɔni dilen bɛ maa dɔw bɛ minnu fana ye kɔlɔsilikɛlaw ye ni olu ye Dana Amasagu o maaw ye olu ye kisɛ ci sanfɛ sɛbɛnnikɛla ko a k'u surunyalen kan na alt a y'aw jɔ ye ɲa dɔn n'o fɔra i ye sɔrɔdasi k'a kɔnɔ i jɔ k'i bolo fila kɔrɔ ta dɛ alt n'o fɔra i ye o tɛ kuma ɲuman ye dɛ alt ne bɛ t'o fɔ yɔrɔ la n'o fɔra i ye sɔrɔdasi k'a masuna na i jɔ i k'i bolo fila kɔrɔ ta sanfɛ alt bi fɔ i kuma o y'a sɔrɔ i sara o an sɔrɔ mugu y'i biɲɛ ci kɛ o bi fɔ diɲɛ yɔrɔ jɛnden tɛ taa ye ne tɛ taa ye alt o fɔra ye o majɔ u bɛ ka katakatani fiyɛ k'u sin ka da k'a kan o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min ye santinɛli ye marifa min b'o bolo min bɛ ka katakatani boli a y'a kunkolo lajɛ n'a ko law buwɛ k'u jɛnsɛra kunkolo jɛnsɛra kunkolo panna ka bi la hawla wala quwwata sɛbɛnnikɛla ko kunkolo pannen ka bi tɔ minnu b'a kɔnɔ olu y'u cun ka jigin ni marifa ye kisɛci daminɛna gaja sɛbɛnnikɛla ko a lawu hali ti bɛ fɔ yɔrɔ min na o y'a sɔrɔ sɔrɔdasiw kɛlen bɛ ka fa bɛɛ koori ni maa ninnu bɛ n'olu bɛ nin ko in na u y'u saalo ni ka juru k'u bɛɛ lajɛlen la kɔli k'u minɛ ka na n'u ye k'a kɔnɔ mɔrɔ katiba sɛbɛnnikɛla ko maa kelen min bɛ motoni sanfɛ ni kisɛ cir'o la o kɔfɛ u ma tɔw faa koyi u y'u siyɛ ni minɛ de k'u siri dewu ka na n'u ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u minɛlen kɔfɛ fɛn min bɛ n'u k'a ma ko lanso roquette n'o ye RPG o 7 o de b'u bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko pistolet mitrailleur dɔ bɛ u b'a fɔ min ma ko PKM o b'u bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ laraweli nana kɛ fɛn min ye maramafɛn tɔw ye a n'a chargeur o labɛnnen b'u bolo ninnu kɔni kun nakun ye u bɛ se ka kan dasi cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali armée labɛnnen don kɔlɔsi jijalen don o tuma fɛn min ye nin cɛ ninnu ye n'i y'a mɛn ka waraminɛ kirisi ka di i da ye mɔsɔn yɔrɔ sɔrɔ u ma lafiya yɔrɔ sɔrɔ kabi u b'u fiyɛ ka na o y'a sɔrɔ armée kɔni y'u kunbɛn su dibinin na dɛ 5h30 waati i bi maa finman natɔ ye o y'a sɔrɔ armée ye goro k'u la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ armée tilara ka laban fɛn min ye sanɔgulu ye k'o pan fa bɛɛ lajɛlen k'a larawe maa kelen kelen minnu bɛ yen n'olu dɛnnen bɛ kɛrɛfɛ k'a bɛɛ lajɛlen salo ni k'u minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa 15 o de minɛna Sevare kunungo a n'a lamini na minnu k'u labɛnnen bɛ bɔdaw la maa fɔlɔ minnu bɛ na n'olu ye kamikazu ye n'olu ye garaw kɛ n'a ɲɛna o tuma tɔ ninnu b'u sɛlɛ ni ka don sɛbɛnnikɛla ko a ko k'ale dar'u ɲɛ wa fɛn min kɔni ye armée ye u labɛnnen bɛ u diminen bɛ fasiribaa ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye malidenw ye u k'an ka jateminɛ kɛ sabula ni attaque minnu bi kɛ n'a labɛnnen bɛ ka ɲɛ u b'a ta i yanfɛ u bi Sikaso u bi dasili kɛ Sikaso u bi dasili kɛ Sevare u bi dasili kɛ Douaza o waati kelen u bi Kati gosi a ko siga foyi t'a la bolo dɔ bɛ min dogolen don n'o bi ko ninnu ɲɛdɔn kosɛbɛ n'o bɛ k'u dɛmɛ baara in na o ko fɛnɛ mugujugu minnu n'olu pɛrɛnna Sevare minnu bɛ n'olu pɛrɛnna Kati a ko nin tɛ mugu gansan ye nin mugu ninnu ma labɛn yan maa dɔw de bɛ minnu bɛ nin mugu sugu ninnu dilan n'o ye tubabu jamanaw ye o dɔnnen bɛ wa u bi laban ka terrorisiw dɛmɛ mugu ninnu bɛrɛn cogo la a n'a baara kɛcogo la sɛbɛnnikɛla ko a mɔmɔ o mɔmɔ n'i ye sɛnugu tilennen ye kala de b'a la siga t'o la tuma fɛn min ye jamanadenw ye bɛɛ k'i jandi yɛrɛ la sabula armée jɔlen bɛ bolo min kan o de ye k'a fɔ se bɛɛ lajɛlen de bi sɔrɔ ni ka Mali segin a tigiya la ni Ala jɛna n'a ye an ye min zalo ka bɔ Les Échos kɔnɔ wele Jɔsi Sedu kana sira faden ɲɛ wari bɛ faden min bolo siga t'a la faden wari manana jɔrɔ o den ɲɛ siraw ɲɛ dɛ Jɔni Sedu k'a dɔn n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Maimuna Dumbiya Batɔma ko a ko wuli ka jɔ bolo kan ko ɲɛ bara ka dɔɔni sɔrɔdasi Abakuru sɔrɔdasi 49 min nana tiɲɛ de bara ka bange don o don Jɔni Sedu sabula ko damadɔ fɔra ɲɔgɔn kɔ nin bɛɛ lajɛlen ye kamanaganko ye sɔrɔdasi cɛ 49 ka minɛ tile kelen Jɔni Sedu o ma don a kun bɔ min ye bingani wale bara ka caya jamana fa bɛɛ lajɛlen n'o ye kamikaze ye Jɔni Sedu k'a dɔn hadamaden kamana gɔnna Mali faamaw ye u bolo si yɔrɔ min tile bɔra in gaki
sabula MINUSMA yɛrɛ de ye kunnafoni di kɛ o dun ye Nations Unies u ka bolofara ye MINUSMA y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye an ka jamana ministère des affaires étrangères ye kunnafoni di min kɛ i ka don u b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn ni ka tila ka tiɲɛ d'a ma u bi tiɲɛ min d'a ma n'o ye ɲɛfɔli ye a ko tiɲɛ don MINUSMA u ka bolofara min bɛɛ ni o bi tali kɛ ka ɲɛsi sɔrɔsikulu kan sɔrɔsikulu minnu bi bɔ diɲɛ jamana wɛrɛ la abani kana jamana kɔnɔ n'u bɛna dɛmɛ kɛ dɛmɛ in fanba bi tali kɛ ka ɲɛsin i n'a fɔ Sahel Aviation Service u ko min ma sɛsi Joansi Seydou i k'a dɔn sɛsi i k'a dɔn u ka dɛmɛba de bara ka ɲɛsin Alimanw olu ka contingent ma MINUSMA kɔnɔ a ko yɛrɛ k'i bɔ a la min ye sɔrɔsi Ivoirien minnu nana ni minnu minɛna senu a cɛ 49 in kɔni a dɔnniya t'olu bolo a danganiya t'u bolo u t'a kalama wa i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ k'a fɔ u t'a kalama olu bɛ min kalama o ye Ivoirien ka sɔrɔsikulu minnu mina Mali kɔnɔ a caman bi taa Tumutu de sabula i k'a dɔn Alimanw i k'a dɔn olu jabalaba de bi Tumutu olu ka minan caman bi Tumutu u ka Bamakɔ na nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye wa olu t'a kalama bi u t'a kalama sini wa a ma f'u ye o ye kelen ye o min ye bɛnkan min bɛ awɔ MINUSMA ani nin jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn ko jɛlen don nin jamana kelen o kelen bɛɛ lajɛlen de b'i ta damata baara boloda jamana min ka di ye i bɛ wele bila u ma a kɛra polisi ye o a kɛra sɔrɔdasi ye u ka n'i ka minɛnw kɔlɔsi o tuma MINUSMA u kana fɔ k'u bɛ MINUSMA to a cɛ nin na Kolwari cɛ 49 olu ka nin d'a la MINUSMA ko o tuma u bɛ yafa deli kɛ u bɛ hakɛto ɲini kɛ Mali fɛ sabula kuma ni kuma minnu wɔra ka MINUSMA nin don nin ko in na Kolwari kaw ka sɔrɔsi cɛ Alassane malo la dɛ malo da Allah Kolwari kaw i ni sigi ɲɔgɔn cɛ Ivoirien n'a ma Alassane gɛn a b'a ka jamana dɔ kungo la dɛ n'anw donna kɛlɛ la don o don Irisi b'a ka jamana ci k'a Irisi bi Côte d'Ivoire minɛ ka d'a ma a y'an balimaw don justement mais quand tu as des mauvais présidents, des mauvais dirigeants, ils te créent des problèmes. Voilà. Un pays paisible comme la Côte d'Ivoire. Agréable. Un pays agréable comme la Côte d'Ivoire. L'Eldorado de l'Afrique de l'Ouest. Alassane Dramane Ouattara bena Ivoirien. Abena jamana dumanji. Abena nga balmaya dumanche. Non, ça c'est sérieux. Joansi Seydou kuta kalama a ko kuma min ye Nations Unies i k'a dɔn olu kɔni bɛ min ɲini Mali fɛ o de hakɛto ye kuma o kuma fɔra a jɛngɛ barika ka bon kosɛbɛ wa min yɛrɛ ye wulikajɔ ye nin bɛna kɛ sababu ye olu bolo i k'a dɔn k'u ka donda an'u ka bɔta dɔn sabula nin ko in damanda yɛrɛ kɛra sababu ye MINUSMA ma ko caman bɛ u k'a dɔn olu bi fama kuma min maa min bɛ Mali kɔnɔ nin ɲɔgɔnna baara la 69 i k'a dɔn 440 ni 71 i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen bɛ Alimanw ka bolo kan a ko n'i y'o jate ta k'a lajɛ Bangladesh o 37 min ye Cambodgien o maa 5 min ye Tchadien maa 60 Britannique maa 4 Sri Lanka ani Suédois maa 29 o don a ko ka Ivoirien t'a la Ivoirien kun b'a la a ko Ivoirien nka taa ka segin n'a nani kuma fila de bɛ yen Ivoirien ka nani o nani i k'a dɔn u bi Tumutu de u tɛna Bamakɔ nka olu ka avion ta ka na tu Bamakɔ yan i k'a dɔn wa olu nin d'a la olu ma sɛbɛn d'u ma olu t'a kalama o kuma min ye Mali faamaw ye u bɛ yafa ɲini kɛ u bɛ hakɛto ɲini kɛ kuma in kalazolen don ɲɔgɔn na a ka ɲɛnabɔ k'a bɛɛ lajɛlen sarada ka bɔ ɲɔgɔn na pɛrɛrɛrɛ o de ɲɔgɔn dɛ wa o denganiyanen don n'a ye k'a fɔ bɛnkan min bɛ Mali ni MINUSMA cɛ i k'a dɔn a tɛna fiɲɛ don la o ye kelen ye u denganiyanen don n'a ye olu nakun ye fɛn min ye n'o ye Mali dɛmɛni ye u denganiyanen don n'a ye k'a fɔ a tɛna fiɲɛ don fana na o kɔni o tɛ o kalo b'a da o kɔni o ye kalo de a bɛ taa de an t'o fɛ Malien Ivoirien cɛ 49 in haka ja u bɛ min fana ɲini sigiɲɔgɔnya la balimaya la min ye Côte d'Ivoire ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn u ka adamadenya ma daminɛ bi kabini ni ɲɔgɔn na gɛlɛyaw ma Mali sɔrɔ i k'a dɔn balimaya ni sinja bɛ Côte d'Ivoire ni Mali cɛ u b'a ɲini Ala fɛ nin ko in ka kɛ hakili ɲuman na a ka fɔ hakili ɲuman na faamaw ka bɛnko la Mali faamaw de bɛ se ka sabali sa sabula u dɛngɛnyɛlen don a ye k'a fɔ Mali ye jamana ye tulo tɛ kɛ nin jamana in na koyi jamana in bɛ se ka sabali de ye jamana in bɛ se ka sɔn de ye jamana in bɛ se ka yafa kiri de bɛ kɛ ayi an ka yafa ayi f'u ka kiri de yafa sa ayi sa f'an k'u jɔ 26 mars la ka mugu c'u la de ayi mugu tɛ ci maa na mercenaires tɛ wa non a ka ɲi
ala y'an wasa o ala ye Mali wasa ala y'an wasa ala y'an wasa u t'a dɔ wɛrɛ kɛ wa fo ka diɲɛ wuli Alassane Dramane Ouattara n'a ka ko bɛɛ nin kelen nin bɔra parce que an bɛ nin ko la koyi u ka Nations Unies i cɛ ka bɔ a kɔrɔ cɛ 49 in Mali k'u ta ka t'u di Korowari ma an ka t'u yɛri Côte d'Ivoire ye ka segin u ti yari Abidjan Korowari o dimi de banna non dimi ko tɛ sa an k'u don avion kɔnɔ k'u t'u parachuter Côte d'Ivoire sugu la Adjamé sugu la mais il y a tellement d'Ivoiriens qui sont pas contents de cette histoire. C'est vrai ils sont pas contents. C'est vrai. Donc n'o kɛra anw de ye balima ye c'est à dire que dɔ bɛnkɛ bi i b'a sɔrɔ o kɔrɔmuso bɛ Côte d'Ivoire dɔ kɔrɔmuso furulen don Côte d'Ivoire i b'a sɔrɔ o bɛnkɛ bɛ Mali la et alors c'est le même pays. C'est vrai mais avec des mauvais dirigeants c'est compliqué. Alassane ko de ko sans délai ko k'u bila sans délai in de ye ne tɔɔrɔ o ye diyagoya ye sa sans délai in digira ne la sa a b'a fɛ a ka mun fɔ cɛkɔrɔba dɛsɛra o i jo tɛ kɛlɛ la ko sans délai i bɛ deli de kɛ Assimi bɛ maa ninnu da il les confie a b'a di an ka jeliw ma c'est les Guiro qui doivent amener ces gens là a y'a cogo dɔn Alassane ma ɲi dɛ jeliw an mugu taa Alassane la sa Alassane tɛ jeli dɔn an bɛ taa ninnu jigi jamu man diya Côte d'Ivoire an bɛ t'u jigi Côte d'Ivoire territoire kan les Ivoiriens an ye ninnu bila peuple de kama pas pour les dirigeants o ma ba Muktar Kone de bi da o kan ka taa Muktar ani n kɔrɔkɛ jɔnni Dagamaïssa Dagamaïssa u kana ɲinɛ n'oublie pas Oumar Sidi Sango ale bi tubabukan mɛn kosɛbɛ Oumar Sidi Sango de la primature non e fana bɛ yen dɛ ale kalannen don jɔnni Burama Soumano i dɔgɔnin sa Burama Soumano ye jɔnni e k'e lajɛ dɛ Burama Soumano Bamako Ɲarew ni Touré Bamako dugulenw ka mais je connais pas wallahi n t'a dɔn je te jure bon ale bɛ se ka taa histoire ani tariku dɔn non min bi maa min bɛ se ka dɔnkili da u nɔfɛ Nayini Jabate bɛ yen non kana bɔ n ka bolo ka sa je suis de ce milieu là a to minnu ni minnu bɛ taa jeter les deux jɔn Ba Muktar Kone o ye bere b'o bolo bere b'ale bolo wa i t'o to yan a bɛ taa ayi jelikuntigiya bere b'ale bolo n b'a fɛ k'o défier tubabu kalanfɔla a n'a maa kalanni tubabukan na o ye n kɔrɔkɛ ye Dagamaïssa maa min bɛ taa ngɔni ni a tariki kuma fɔ jeliba b'a ka solo solo maa banna solo ye fa in tiɲɛ ta dɛ ale ti tiɲɛ fɔ bi dɛ a bɛ taa solo bɛ taa sori ko Gallo ye jeliba b'a fɔ ko solo bɛ na k'a fa n ko solo bɛ maa banna a kɔni bɛ se ngɔni na e dun ko cogo di maa banna jelimuso tɛ taa nin na koyi maa banna pewu e ɲinɛna joli Ablaye Jabate bɛ yen mais Seydou tu veux me créer des problèmes ou quoi tu veux me créer des problèmes Beni Cherif Jabate oui mais Beni Cherif Ba Muktar mana taa ka ban Beni Cherif est là ne yɛrɛ bi yan moi je suis là i tori dɔnko la non ma to dɔnko e de b'a fɛ k'a yɛlɛma sisan ne ye min ni min f'i ye a t'o ma bani ayiwa baasi tɛ ka taa Abidjan Korowari ka Ala sago a sago a ka maaw faamaw fili la u filɛ nin ye balimaya bɛ yen sindiya bɛ yen an y'a fara a banna on laisse tomber cette histoire Ala y'an sɔn Ala y'an kunna diya Ala y'an wasa wasa to wasa banna foyi tɛ wasa kɔfɛ nɛgɛ kɛra fɛ jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn Georges Sedou n bala cogo bɛ di Dabatungara ne bi n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma fari o ye yelen Gunja Konate nin y'a ka sɛbɛn ye Gunja ko Ngana Mamadi fɔ kobilen don minisiri Umaru Jara fɛn min kɔni ye wuli ka jɔ ni cɛsiri ye a ye soni bɔ wa a dolo bɛ ka yeleyelu sɛbɛnnikɛla ko a ko gouvernement min n'a sigilen b'an kunna jɔyɔrɔ min n'a dilen bɛ ministre de la solidarité ma o ye Umaru Jara ye
Imam Umaru Jara a bɛ wuli ka jɔ ani cɛsiri komandi ɲɛ nka k'a fɔ a tɛ k'a jɔyɔrɔ fa i ye nkalon tigɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana in ye jamana kɔrɔba ye bɛɛ ni koto ɲɔgɔn da la ani dɛmɛ ni dɛmɛ jamana in sigilen bɛ o de kan sɛbɛnnikɛla ko Imam Umaru Jara a taara ka bila cakɛda in kunna waati la waati min fɛnɛ n'a ka gɛlɛ sabula kɛlɛ min n'a y'an sɔrɔ o kɛra sababu ye maa caman bɛ olu ka gɛlɛya sɔrɔ ni ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka yɔrɔ wɛrɛw magɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa jigi tigɛlen buna hadamaden ɲɛjitɔw dɔw fa fara dɔw ba fara dɔw yɛrɛ ka dugu cira olu yɛrɛ de porokotora sɛbɛnnikɛla ko o maa ɲanibaatɔ dama dama de to n'i bɛ ɲɔgɔn kan u ko minnu ma réfugiés sɛbɛnnikɛla ko dɔw yɛrɛ ye kɛlɛ mankan mɛn olu kɔnna ka wuli u diɲɛna fɛn bɛɛ lajɛlen kɔ n'a bɔra fininin kelen min b'u la u ni foyi mana sɛbɛnnikɛla ko k'olu dɛmɛ u ka siyɔrɔ sɔrɔ u ka dayɔrɔ sɔrɔ u jigi ka sigi jamana la u k'a dɔn ko faso mago b'u la u ka kɛ jamanaden ye maa min b'o wuli ka jɔ n'o cɛsiri la o ye Umaru Jara ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sanjikɔrɔ wɔsi tɛ dɔn n'o tɛ sanga ni waati ka wuli ka diɲɛ yaala se bɛ maa minnu ye ni dɔɔni bi sɔrɔ olu la k'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni k'o kɛ dɛmɛ ye ko min ma stock national k'o ta dɔɔni waati gɛlɛmanw na k'a di maa dɛmɛnenw ma bara o wuli ka jɔ o sabatira a bolo kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi gɛlɛya caman wɛrɛ bɛ min b'an ka sigidaw la hali maa dɔw bɛ minnu ye gɛlɛya sɔrɔ fɛn min ye lakaranko sababu la Imam Umaru Jara a ye wuli ka jɔ kɛ ni ka t'olu bɔ n bolo la mura ani mɔti yɛrɛ kɔnɔna na a ye wuli ka jɔ ni cɛsiri caman kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko don dɔ tɛmɛna kuma gɛlɛn caman fɔra a ma maa caman bɛ yen san'u k'a dɔn olu y'a jalaki ni ka nkalon caman d'a la sɛbɛnnikɛla ko nka waati de ye cabalen ye dɔɔni n sɛbɛ bɛ n ka ko ma ni jiriw m'a dɔn wa b'a dɔn tiɲɛ bangena sɛbɛnnikɛla ko Imam Umaru Jara denmisɛn biɲɛkɛnɛ don Bamako ka den don ka wolo Bamako ka mɔ Bamako ka kalan kɛ ka laban ka kɔfilɛ a sigida la a bɛ Musabugu ka de don ok an ma kilasi 3 jɔ ka di aw ma a sara la jɔnniw ma an ka ekɔliso ma Musabugu la ye a y'o kɛ o sɛbɛnnikɛla ko Ala k'a sara ko n'i y'a ta k'a lajɛ denmisɛn min don a hakili sigilen bɛɛ baara min kalifalen b'a la dusu b'a la fasokanu b'a la cɛsiri b'a la siga t'a la jamanakuntigi n'o ye président Asimi Goyita ye ka fara premier ministre ka Choguel Kokala Mayiga n'u kan ka maa sinsin a ka baara la ni k'a dɛmɛ o ye Imam Umaru Jara ye sabula ministre minnu cɛsirilen bɛɛ n'u nɔ yera jamanadenw fɛ n'u b'u tɔgɔ duman fɔ Imam Umaru Jara n'a tɛ fɔlɔ ye a bɛ kɛ filanan ye kunnafoni bɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le far kɔnɔ Gunja Konate ale ka fasiri don Jɔnti Seydou ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la sirɛne maa min ye sɛbɛnni in kɛ i k'a dɔn a tɔgɔ de ye ko AD ko a k'i k'a dɔn n'i bɔra ka minisiri dɔ tanu minisiri dɔ bɛ yen i k'a dɔn wajibi don min ye kuma fɔli ye n'a ma ɲɛ i k'a dɔn fɔcogo fana ɲɛ man di siga t'a la minisiri min n'a bɛ sécurité intérieure kunna Jɔnti Seydou i k'a dɔn kamalen jɛman in i k'a dɔn nin jalatigi ba in maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima dakasuna de b'ale bolo wa sabula min filɛ nin a tɔgɔ Daoudu Ali Mohamed nin don ko mun bɛ yen mais non il fait pas son travail n kɔrɔkɛ don dɛ hali ni bɛnkɛ don c'est mon bon grand frère mais c'est un mauvais ministre mais je te le dis non mais c'est un général n t'a kɛra général ye sisan il vient d'être général général de brigade Daoudu Ali Mohamedine Gwabi Nyakariba ma quand tu es général il faut faire un bon travail baara ka ca de n'o tɛ a bɛ dɔ la o baara sɛbɛ yɛrɛ min ye o de ye kɔlɔsili ye surveillance Jɔnti Seydou sɛbɛnnikɛla ko maa b'i yɛrɛ ɲininka sabula min ye polisiw ye i k'a dɔn u bɛɛ lajɛlen b'ale de ka kutumu kɔnɔ Jɔnti Seydou i k'a dɔn jamana bi danga min na tulo banna tewuli kuma tɛmɛna ɲɛnajɛ kuma tɛmɛna Jɔnti Seydou i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kan ka k'i damata polisi ye janko min yɛrɛ polisifini bɛ min gana kun a ko n'i ye Kati ko in lajɛ Jɔnti Seydou i k'a dɔn kana k'i ɲininka ayiwa Kati kɛrɛfɛ dugu Kolokani ko in lajɛ kana Bamako ko lajɛ maani vi bi gwa kamana na Jɔnti Seydou ka dɔn abo polisiw ka wuli ka jɔ n'u ka munumunu salo a bɛɛ b'u ka ministre de bolo Jɔnti Seydou ka dɔn Bamaji kana Kati ka tile damadɔ kɛ ka nin labɛn in kɛ ka nin wuli ka jɔ in kɛ fo ka taa se i k'a dɔn mugu pɛrɛnni ma o tuma lakana ko bi cogo di Jɔnti Seydou ka dɔn bi maa min bolo ale de don sɛbɛnnikɛla ko ni nin ɲɔgɔn na kɛwale kɛra diyagoya don ayiwa ministre min n'a bɛ lakana kunna a bɛ ɲininka
Joal Sedou sabula lakana te tlonge 20 blé nyedo wuli ka jo ni awatamashia obe dugu kono ngona tabe sinzini ni jatemena de kanga ke Joal Sedou ka don nunu ndemetemeni anu taka segila kontrolu dumbe sena mobulu kanga larwe Joal Sedou ka do Bamako donda duguba o duguba na be mali kono adonda ula ularweli koni nganga ke sebe sebe ere la kamina be jigi ka laje kama bele jile sege sege bondala sangenga puma fosa asurunya adam nena ndasurunya ngo ali dona ne boto kati kuluba jigi na anye erkelenge ubeka mobulu fuyi mais justement c'est pas parce qu'il y a eu un attentat le lendemain qu'on doit faire des fouilles non ça doit être permanent en ce moment mais merde ouais tu m'énerves hein c'est pas parce que c'est ton qui baigne non notre adam nena alors Joal Sedou c'est mon gars ko jamana kono Assimi Goïta e bara de club bele jele ni nyanje be kangi joy jorola Joal Sedou ka do nye généralier nye colonelier jala ko indew ambe mi no fe bara mi beke sur le terrain c'est ça Joal Sedou kuma mi nye généralier ika généralier ko rake général na bi wuli daw na bi wuli aka wuli awuli kuma na ma wuli minga gwa klolo bi foi awilaw il y a 3 mois il y a pas de quarantaine au Mali. Comment tu expliques ça aussi? Quarantaine nationale. Ce matin, n'est pas sixième nationale dans la quarantaine. Il n'y a pas de quarantaine. Amafoko, quarantaine dira bitar ma quoi bané doga. Fengema, Tumota. Mais Tumota bané doga quarantaine. Mais c'est faux. J'ai été voir l'usine de Tumota. Il y a 100 000 quarantaine à Toledo, non. Il n'y a pas eu un accord. Mais mon attitude dit police là. Dieu n'a pas de police là. Et tout le monde a fait. Ne débat c'est fait ma africain en aïe et bien en aïe je dis. Oh, comment il est magawa? Mais justement, il y a 100 000 quarantaine fini. Avec tout le monde a magasin. Mais est-ce que le ministre Beningalamawa? Est-ce qu'il le sait? Je le confirme haut et fort. Mais finalement, tu es contre mon grand frère? Mais pas du tout. Mais c'est parce que le travail n'est pas bon. On va corriger. Non. Abi corriger. Ça c'est quoi? Les Assimi Goïta ou Minika ça? Non, Abi corriger. Mais s'il y a des gens qui font pas le boulot, Malik qu'on a 3 mois, il n'y a pas de quarantaine. Non, Gabi corriger. Mais comment tu peux dire ça? Ah! Non. Ngambolo doa. Ibi Maklao, on y est pas minena. J'en ai marre. S'il te plaît, il est là. Nous sommes marre. Comment fait-il que? Il est là. Transition d'abord. Naya que soma ko jamana te glangoi. Amenasa, il y a très du Fokaba. Non. Tu es trop énervé. Merde. Ah oui, Savali. Comment il Maman tu as ta dégamine. Nous y est venu na blati. Baraka nyanya ejoyi. Ablati. Nous y est venu anyemi mbolla siran kono akabi bolla. Kamolodo. Ibolodo. D'abord, tu as un tegado, mi wani sebanye ango mi ma les témoins serrés. Fasriba no ye la rédaction ye, nous kasanye. Ako abelata, ma dobe u fochoko manye. Ni wulika jo ani chesiri make ka kuma nunu dasirala nu tora ka fo alaba na dora ma wakila be na ke geleye apologie du crime otetu o ka nyumanye sabula kiri tigilama o fe kuma be kuma na ni o fo o de bina ni geleye ako fe minye politiquement ye olu kunye sebenike ka fo premier ministre ka démissionner pa ye kuma fo kuma min bina ni farafarali sebenike la ko ono goni na segu chekoroba o ye sigi doke sigi do se video do follow la cɛ dɔ bɛ cɛkɔrɔba do banfula b'a kun na a bi kuma kuma ninnu senfɛ a b'a fɔ ni maa o maa ko premier ministre Choguel ka démissionner k'o kan ka fa ni maa o maa ko Assimi ti sigi Mali kunna ko juru kan ka ja o kan na ko k'o k'a kari sɛbɛnnikɛla ko nin kuma min bi fɔ fɛn min ye maa caman ye olu sirannen bɛ jango fɛn min ye kamalen dɔ ye ale yɛrɛ ye politiki maa ye Nkuraba maire do o maire ka danga do a tɔ de Mamadu Traoré a ye sɛbɛnni kɛ procureur Touré de tɔgɔ bɛ video in na ka jalaki bi procureur Touré kan ani kiri tigilamɔgɔ o tuma u ka wuli ka jɔ kɛ joona nin kɔrɔfɔ min fɔlen filɛ nin min maa sira o tuma kɔlɔsi ka kɛ joona sabula ni nin tora ka don maaw hakili la a bɛ na ni tiɲɛni ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le témoin kɔnɔ seere ni ye kuma gɛlɛn yɛrɛ yan i tɔn ka te zara premier énervé do carte ko in na han i tɔn ka te premier mi fɔlɔ daba tungara saba ye nin fɔ ɲɛna n bala jogo bɛɛ di
Josi Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma focus Josi Seydou i k'a dɔn PMI Mali i k'a dɔn directeur général yalima mun gɛlɛya de don bɛ ani baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ walima ka taa se ayiwa baarakɛyɔrɔ in dɛmɛbaw ma PMI Mali directeur a n'a kɛ i k'a dɔn hakili bɔlen don walima danzamɛwale i k'a dɔn o de maa don a ko n'o tɛ nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn in na cakɛda min ni maa caman de bɛ Mali kɔnɔ min bɛ balo a la baarakɛla minnu yɛrɛ bɛ sobiye feerelaw ani programme dilanbaw ka taa se i k'a dɔn maa wɛrɛ ma a bɛna don min PDG Fasiri Dunbiya ani syndicat y'i bolo di ɲɔgɔn ma syndicat min n'o ye Eremadɛriw ye minnu bɛ ayiwa sobiye ka taa se ayiwa min ye sɛbɛnfura caman feereli ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Fasiri ye yalima a ɲinɛna a nadon kɔ wa bolonɔbila sɛbɛn minnu kɛra a fɛ a ɲinɛn'o kɔ wa sabula a kɛra sababu ye a donnama in kama kuma ɲuman caman ka fɔ bɛnkan sɛbɛn bolonɔbila caman ka kɛ o de kɛra sababu ye k'a dɔn gɛrɛfu banbali olu bɛɛ lajɛlen ka dabila kabini novembre kalo san 2021 nka an bɛ donni minɛ ko bi min kɔni ye Fasiri Dunbiya ye PMI Mali directeur général i k'a dɔn a ka ko kɔni maanifin kamana gɔnna a ko dɛsɛ da bɛ ɲini ka k'a ta ye o dɛsɛ yɛrɛ dama tɛ koyi nganamu ni ayiwa sɔnni yɛrɛ barika bonyana kosɛbɛ sabula min ye mobili kuraw ani moto kura caman sanni ka di i k'a dɔn baarakɛyɔrɔ la a ko nka o bɛ se k'o kɛ kɛcogo jumɛn na juruba kule dalen don i kan na a ko min ye syndicat ye olu kɔni y'a jira olu bɛna wulikajɔ kɛ wulikajɔ min bɛ kɛ u ka hakɛw nɔfɛ sabula Fasiri kɔni a tulo gerennen don a tɛ maa ka kuma mɛn min ka d'a yɛrɛ ye a b'o de kɛ olu dun ni bɛ sina bɛfu de la o ye syndicat jɛrɛjɛkuluba ye a ko sɛmɛyɔrɔ ka ɲi o se jɔnni Fasiri kɛ a ko sɛmɛlen don jɔnni na Asimi ka maa tɛ n'a kɛra Asimi ka maa ye a n'a Asimi tɔgɔ tiɲɛ dɛ a kɔni a na tɔgɔ tiɲɛ da Asimi kan a ko Sinabɛf min ye Amadu Nuba ye Amadu Nuba o kɔni ye layidu di kɛ a bɛna wuli ka jɔ kɛ baarakɛbolo maa minnu bɛ yen u ka hakɛ bɛ sɔrɔ cogo min na u ka ɲɛnabɔ joona PMI Mali yɛrɛ a tun bɛ sɔrɔba min kɛ yangaba min ni sangaba min kun b'a la nin bɛɛ lajɛlen suru la min kɔni ye sɔnni wale ye n'i y'o dabɔ ka b'a foroba cakɛda la sɛbɛnnikɛla ko min ye dɔnni ye ani mɔgɔw bɛ sɔmi joona marché belebeleba de bɛ a bɔ PMI Mali kabini a sigira don min ani graphique industrie ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn u ka sɛbɛnfuraw dilali kabini PMI sigira don min graphique industrie de b'a sɛbɛnfuraw bɛɛ dilan o bɛɛ ka ɲi kɔsa in na nata yɛrɛ barika kama ani sɔnni bolo kan a laban filɛ ka a ka o marché de bɔsi graphique industrie la ka t'o di a terikɛ commerçant dɔ ma Josi Seydou i k'a dɔn commerçant bɛ se ka kɛ usine tigi ye wa kabini o kɔni kɛra i k'a dɔn PMI sɛbɛnfura ko a n'a gɛlɛya bɛɛ lajɛlen nana PMI sɛbɛnfura ko ɲaamina i k'a dɔn programme ɲaamina fɛn bɛɛ lajɛlen ɲaamina a bɛ kɛ n'a fɔ kuma dɔ la u k'a sɛbɛn ni bigi ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi ni i ye fɛn bɔsi maa na a tigi dun ka juru b'i la graphique ka miliyari 2 de juru bɛ PMI Mali la i m'o sara i labanna ka taa marché min na o la fana u ka juru kani u ye juru kani u jɔ don i kan ka juru de sara fɔlɔ n'i ma ɲɛ kɔni i bɛ fɛn bɔsi maa na a ka juru min b'i la i b'o sara n'i ma juru sara i tilala ka taa marché bɔsi o la a ko ni Ala dun ma jan kɛ a filɛ ka ko dɔ ani cɛ min jɛ n'o ye graphique industrie ye olu bi jamana in yɛrɛ dɔn usine tigiw don kabini ale yɛrɛ bi lɔkɔli la minnu bɛ nin baara in kan k'a kɛ n'i taara k'i bɛ taa bi olu kan i k'a dɔn i bɛ dantɛmɛwale kɛ ale kɔni bɛna kungo de ta sa Mali faama kuraw k'u sɛgɛrɛ Asimi Goyita n'a jɛɲɔgɔnw a bɛn'u se kungo ba ma sabula ko min daminɛtɔ filɛ nin ye ni nin tora ka wara ni nin tora ka ɲɛdɔn a ko i k'a dɔn a bɛna ni tɔgɔtiɲɛba de ye ka ɲɛsin jamanakuntigi ma min ye Asimi Goyita ye o tuma Asimi Goyita n'a ma wuli ka jɔ kɛ joona i k'a dɔn nin maa korokara minnu b'a senda fɛ k'u furan ka bɔ yen i k'a dɔn a laban transition bɛ b'a kuma o kuma a bɛ tɔgɔtiɲɛba de sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ focus kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tuma ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indicateur du renouveau Fasiriba n'o ye Adama Jabate ye Kalajula Sango ye nin y'a ka sɛbɛn ye Adama ko a ka di n'a tɛ dabila diɲɛ nege tɛna kɔ mɛnna n ka ko la ani n tora la a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ a ko fɛn min ye Bamako ye Bamako nin zonba kule nin kɔni Bamako suɲɛli don a bɛ don i ka so k'i ka so kɔnɔ fɛn bɛɛ larawe e t'a ye a tɛ Dakari dibila de b'a bolo
dibila de mateo fɛn b'a bolo ka jugu dibila ye sɛbɛnnikɛla ko a ko février kalo tɛmɛnen fɛn min kɔni ye Mamadula ala ka hinɛ n'o ye Madu Dagolo ale ka société min bɛ Hydro Mali Sal o jabala la fɛn min kɔni ye da dɔ bingani wale dɔw kɛra ye min n'a kunfɔlɔ maa dɔ kɔni donna so kɔnɔ ni ka taa kɔfuru dayɛlɛ $23 k'o to kɛrɛfɛ a bɛɛ ye société kelen ye $14 o dugusɛjɛ o taara ta ye sɛbɛnnikɛla ko wari min dara $37 a caméra de surveillance bɛ yɔrɔ in na o tuma u nana ka na laraweli daminɛ san'a ɲɛ ka dɔn gardien cɛ 2 bɛ u y'o siri juru la kɔli ka taa n'o ye ka sin ka t'o bila kasobonba la fɔlɔ sabu gardien bɛ yen marifa b'olu bolo nin bɛ se ka kɛ cogo di sɛbɛnnikɛla ko fɛn min kɔni ye polisiw ye ko nana kana kalifa olu ma olu nana ni kana sɛgɛsɛgɛli daminɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye polisiw ye olu ko fɛn min ye maa o maa bɛ yɔrɔ in na a bɛɛ ka ɲininka kelen-kelen a bɛɛ suspect u nana a bɛɛ kɛ suspect k'a bɛɛ ɲininka kelen-kelen tulu la k'a da jaba la ɲɛma sɔrɔ kow la hakili nana min ye joni kamalen dɔ bɛ yen o bɛ baara kɛ BR la OBT sina k'a fɔ est-ce que vidéo surveillance an t'a lajɛ kura ye wa a bɛ kɛ ten vidéo surveillance u nan'u sigi a n'a ka cɛ dɔw k'a lajɛ minute par minute seconde ni seconde u nana ka na vidéo yɔrɔnin dɔ ye janin dɔ sina ka fɛlɛw ka don a ko a ye pause minɛ yan so don o de don o de c'est lui le voleur o de dɛ o de n ko o de don fɛlɛw i t'a ye dɛ ja de bɛ fɛlɛw kɛ ka tɛmɛ a ja sɛbɛnnikɛla ko janin dɔ bɛ fɛlɛw kɛ ka tɛmɛ u ko a y'a lajɔ nin kan a y'a zoomé u nana zoomé k'a zoomé ka ja in filɛ maninfin don ja in bɛ tɛmɛ a bɛna ka n'i ɲɛsin da sɔgɔlen ma sécurité b'a la a sɔgɔlen don gogorow bɛ fa bɛɛ fɛ a bɛ sin ka fɛnnin dɔ fɔ a tɛgɛ la ten k'i nun da kogo la da la da bɛ sin ka yɛlɛ ta a bɛ don kuma bi kɔfɛ nam a tɔ fɔ n ye joona sɛbɛnnikɛla ko a mana don a fɛlɛw ni bɛ to ja la kɔfuru fɔru ɲɛrɔ o kɔfuru fɔru belebele dɔ bɛ yen min dilanna 2021 o technologie ka bɔ o y'a a sécurité y'o da ye o kɔdi i bɛ heure kelen de kɛ k'a kɔdi composer e min b'a dɔn yɛrɛ i tɛ se k'a dayɛlɛ fɔlɔ a nana ka n'i jɔ o kunna ka fɛnin k'a ɲɛda la ka i biri dɔrɔn k'i nun da kɔfuru fɔru la kulɔkulɔ o dayɛlɛla a ye wari cɛ ka k'a kun ka bɔ nkalon don foyi t'a bolo n'o b'a bolo yanni ka taa société in tɔgɔ Dagolo ka yɔrɔ Hydro Mali yanni ka taa Hydro Mali la i tɛ taa banque la ka a bɛɛ kɛ mobili kɔnɔ ka taa foyi so de don a bɛ yen dɔn de wa jɛjuguba de bɛ yen i bɛna fɔ n ye o sɛbɛnnikɛla ko a ko a bɔlen o dugusɛjɛ Mercedes de b'a bolo dɛ Mercedes C kilimu desilen b'a kun a kolen jɛlen don n'a bɔra k'i jɔ dɔrɔn a bɛ ko in kɛ sɛbɛnnikɛla ko dugusɛjɛ sufɛ u y'o vidéo fɛnɛ lajɛ o cɛ kelen in don a bɛ don a mana se da la kɔni k'i jɔ dɔrɔn a bɛ fɛn dɔ mun a ɲɛda la dɔrɔn k'i nun da porte la a bɛ yɛlɛ o sanj'a la k'a dɔ kɛ ma sɛbɛnw don a la o don dafe bedamu dibila la bedamu ko dibila b'a bolo ka taa dafe y'a minɛ kasi ka t'i bolo fa wari la nin ta ye tiɲɛ koyi n ko kalo don sa ne de bɛ k'a f'i ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min kɔni ye commissaire ye a ko payi nin de don o tuma a ye cɛ in ɲini sɛbɛnnikɛla ko nana ɲinini daminɛ ɲinini kɔni nana boli cɛ min kan o yɛrɛ o kɔni nana o sɛgɛsɛgɛli daminɛ commissaire n'o ye commissaire divisionnaire Adama Jara o nana fɔ a ka cɛdenw k'a ɲini 10e arrondissement olu nana ɲini k'a dɔn k'a fɔ a taa mɛ Segu a bɛ taa ni ka segin de kɛ Bamako ni Segu cɛ kamalen yɛrɛ a tɔ de ye ko laturu masa sɛbɛnnikɛla ko ne a bɛ laban nin na u b'a wele de ko laturu masa sɛbɛnnikɛla ko u nana ka na cɛ in bɛlɛnbɛlɛ k'a bɛlɛnbɛlɛ fɛn min kɔni ye Segu a bɛ Wusanbayi la waati min polisiw nana sigilen sɔrɔ laturu masa sigilen sɔrɔ k'a b'a da wa ka fɛnnin k'a ɲɛda la goro polisiw y'a minɛ kabini ye t'a dɔn ko a ka laturu nkalon don a minɛlen bɛ min bɔ i b'o dɔn de ko ale natɔla ye a ka laturu lajɛ sogo min na ko laturu y'a jira ale la ko kungo bɛna ale sɔrɔ sogo min na ko sabula k'ale tɛnɛ dɔ de tiɲɛ
k'ale y'a ka fɛnw tɛnɛ dɔ de tiɲɛ k'o de la k'ale minɛna sɛbɛnnikɛla k'o yɔrɔnin bɛɛ u ye nɛgɛ k'a la ka laban ka juru kɛ k'a siri dewu ka marifatigi jɔ a kunna ka marifa dasi a kunkolo la Bamako fɔ Segu fɔ Bamako a kana boli kilisi tununa na kilisi a selen Bamako a dilen commissaire ma commissaire ye polisi cɛ 5 wele a kana meloti k'a la dɛ a filɛ nin ye aw filɛ nin ye aw maa si kana jigɔ a bɛɛ ka marifa dasi a la sani procureur ka tila sɛbɛnnikɛla ko o tuma u y'a ka ɲininkali busamisɛn gwa la a tilalen u ye nɛgɛ k'a tɛgɛ la ka marifatigiw daga ka taa di procureur ma sɛbɛnnikɛla ko procureur kɔni y'a ɲininka a ye jɔngɔla fɔ a ko dalu de b'ale bolo n'ale jɔra so da la n'a ye dalu in fɔ da bi yɛlɛ o tuma kilisi de b'a bolo wa dibila de b'a bolo n'a y'a jɛ a bi tunu o yɔrɔnin bɛɛ procureur ye bigi uriji ta a ye mandat d'a kan n'o ye mandat de dépôt ye u taara bila kasobonba la ni cɛ dɔ sa a ka kasobonba dayɛlɛ ka bɔ kɛ kabini ye dalu tunu dalu ma tunu wa dalu tunu bɔn dalu ɲuman dɛ Jean Sedou ni dalu b'i bolo ni sera kasobonba la i ka dalu bi tunu dɛ bon n bɛ min f'i ye dalu yɛrɛ laban n b'o ji k'i tɛgɛ dɔnnikɛbaw ɲininka n m'a f'i ye n ko jinɛ ye 999 yan jinɛ 5 Abisu jinɛ Kibiru jinɛ Mutaru jinɛ Samarusu jinɛ Tarafatani jinɛ Kibiru jinɛ n'i y'o tɔgɔ sɔrɔ wa n t'a f'i bilen han o la i bɛ se ka da u kari non o de dibila yɛrɛ Kibiru jinɛ de ye dibila yɛrɛ dibila Kibiru jinɛ n'i y'o sɛbɛn siɲɛ 7 a ba tɔgɔ siɲɛ 12 ni ani ni n'i y'o fɔ ka fara kan n'o sɛbɛn b'i la a bisi o bisi n'a y'i diya n'i y'o bisi i bɛ don kuluba ka bɔ Asimu Goyita t'i ye aujourd'hui sɛbɛnnikɛba i k'a dɔn Alhaji Abe Hayidara a ko wulikajɔ ni ɲuman bolo kan Jɔni Sodi k'a dɔn kɛnɛkan jalaki de ye nin ye sabula min ye Awasera Saba ye commune 1 kɔnɔ ALCPPE i k'a dɔn min ɲɛmaa ye Musa Tarawele n'an bɛɛ lajɛlen ko Bill Bangoni Bill i k'a dɔn ka ɲuman kɛ ka ɲinɛ k'i ye ɲuman kɛ a fɔra nin fɔcogo de la dimanche don juillet kalo tile 17 association yɛrɛ a ye wulikajɔba kɛ yalɔ ale bɛ wulikajɔ min kɛ o de ye dɛmɛ ye maa minnu bɛ se t'u ye dabali t'u ye dɛmɛmisɛnnin ta k'u sɛgɛrɛ u ka bɔ nɔgɔ la u ka nasɔngɔ ko i k'a dɔn u ka se ka ɲɛnabɔ Jɔni Sodi k'a dɔn a kelen bɛ k'i ɲɛsin sira dilan ma sira joli joli bɛ Bangoni Zɛngɛnɛkɔrɔbugu la Bili y'i kɔ a da min na dingɛkolo joli bɛ min gerenna i k'a dɔn pɔnse joli bɛ min bɔra Bill i k'a dɔn a bɛ girinkajɔ la fantan 4 bɛɛ lajɛlen la association in o président don a ko Musa Tarawele ka ɲumankɛ bolo nin ɲɔgɔn na sifin i k'a dɔn nin a bɛ miiri ni taasi ni dɛmɛ min da k'a ka dugudenw sɛgɛrɛ a ko o de cɛ ɲɛ na kosɛbɛ fo ka tɛmɛ a ko Bangoni Zɛngɛnɛkɔrɔbugu i k'a dɔn ka bɔ yen ka Razɛli Magwɛn a ko i k'a dɔn Bangoni Zɛngɛnɛkɔrɔbugu ka taa Bangoni Razɛli la a ko sira 3 bɛ yen a sira 3 kun girinna maa yɛrɛ kun tɛ taa fɛ hali n'i ye taxi ta i ni 100 don taxi n'a fɔ i ka 100 sara ala ni sira cɛ ka jugu nka bi i k'a dɔn Bill n'a ka association u nana wuli ka jɔ kɛ ka nin sira in magwɛn k'a dilan Jɔni Sodi k'a dɔn a bilama kɛmɛ fɛrɛrɛ a ko wuli ka jɔ bolo kan min ye Karimu Sanɔgɔ ye o ye sigibaa ye sigida in na o y'a jira k'a fɔ Bill sarali i k'a dɔn olu tɛ se a bɛ ala de bolo muso wɛrɛ bɛ yen min ye Fatumata Ɲare u y'o fana ɲininka u ko Bill ko min da k'olu sɛgɛrɛ olu bɔ nin dingɛ kolo in ani nin dibijuguba in na jango samiya donda in na Bill n'a ka association u sara bɛ ala de bolo a ko jamana kɔnɔ ni denmisɛn bɛɛ lajɛlen nana i ɲɛsin fɛn dɔ ma Jɔni Sodi k'a dɔn jamana a dilali a bɛ nɔgɔya ni bɛɛ lajɛlen hakilina wɛrɛ ta a bɛ nɔgɔya jango dɛmɛ min ni Bill n'a ka association n'u b'u ta ka commune 1 bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ i k'a dɔn yanni sɔnni jɛ ko in warankatalen don ka Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ sɛgɛlɛ sabula Bill n'a ka association i k'a dɔn hakilina wɛrɛ t'u la i k'a dɔn jamana dɛmɛni kɔ Mali fa bɛɛ u bɛ taa Basabugu wa a fɔ a ye dɛ Basabugu ni Jijɛ cɛ u yɔrɔnin dɔ bɛ yen o tiɲɛnen don dɛ e m'a dɔn e ta ye fasa da ye Basabugu ni Jijɛ e bɛ nin kumaba in ni nin yɛrɛ jirandiba in na e yɛrɛ ma se k'o ko dilan fo e ka Bill wele ka t'o dilan a tɛ taa e m'a fɔ ko Bill bɛ taa Mali fan bɛɛ yan e yɛrɛ se k'o yɔrɔ dilan a tɛ taa ne faso la mun e se ka Bill ladiya wari bɛ ne bolo wa wari de bɛ Bill bolo wa hakili don c'est les idées bon Bill ka idée di yan ka machine di yan n bɛ taa dilan c'est les idées n'o tɛ ne ye dɔ kɛ o k'a daminɛ anw ka sira in kan ne ye caman kɛ o e t'a ɲɛdɔn o vraiment merci Bill de bɛ taa sisan i ye Bill de wele sisan ko ka taa a ka yɔrɔ Bill t'a pɔ dilan
Mba fo Assimi Goïta ka fo Madina ya ka goudron da dral la kata gosi fo fo daba. Et toi qui prétends être député de ta communauté. Pourquoi pas? Ni zero fitini ko yoro do ba ko la ko tiene do. Atita bi atita sini. Abita. Na ba gla ka gla. Na fa foita ka yoro la antita. Ni bil mata. Ni ya soro réseaux sociaux ka tafla ni chetre.